aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ février kalo tile 9 san 2026 aw ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Organisation des Nations Unies ale ni Union africaine ma fo ka taa fara jamana caman yɛrɛ ka minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Turki, Allemagne, Benin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra ni ka u ka tasibila yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma ka sababu yɛrɛ kɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la Bamachuale maaw yɛrɛ taara attaque min yɛrɛ kɛ Nigeria jamana Ouest yanfa yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kwara dugu yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa 170 bɔɲɔgɔn yɛrɛ de bɔnɛ u ni na o de senfɛ ni organisation ninnu fo ka taa fara ni jamana ninnu yɛrɛ ka ninnu bɔra ni ka u ka tasibila yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma wa u tilala tuguni ni ka ni attaque yɛrɛ fana kɔndani ka d'a kan ko attaque yɛrɛ kɔni tɛ wale ɲuman ye o yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ a sera ka ni maa caman yɛrɛ bɔnɛ u ni na Antonio Guterres ni ale o ni maaw yɛrɛ ka secrétaire général yɛrɛ ye attaque min yɛrɛ kɛra Nigeria jamana Ouest yanfa yɛrɛ fɛ Kwara dugu yɛrɛ kɔnɔna na ale y'o attaque yɛrɛ dénoncé wa tilala tuguni ka a ka tasibila yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin fana maa minnu yɛrɛ fana ka denbayaw yɛrɛ fana tora ni attaque yɛrɛ senfɛ o kɔfɛ yɛrɛ a ye nɔgɔya da kɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ fana jogina attaque ninnu yɛrɛ senfɛ a ye yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Nations Unies yɛrɛ kɔni ye ko a labɛnnen don wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma wa fana a labɛnnen don fana ni ka a ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Nigeria jamana autorité maaw yɛrɛ ma a ye yira k'a fɔ ko Bamachuale maaw yɛrɛ kɛlɛli yɛrɛ ko nafaba yɛrɛ de b'o la jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa a ye sinsin ka k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ ka wale ni wale jugu ninnu yɛrɛ ni o ye Bamachuale maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kan ka minɛ ni ka opini yɛrɛ de ka kojuguba yɛrɛ da u ka wala k'u ka ni wale jugu ninnu dabila Turki jamana ka kɔkanko ministre ale yɛrɛ fana ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma wa y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Ankara ye ni o ye Turki faba yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana labɛnnen don ni ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la wa fana k'u bɛ Nigeria jamana yɛrɛ k'u bɛ continuer fana ni ka Nigeria jamana yɛrɛ fana dɛmɛ a ka Bamachuale maaw yɛrɛ kɛlɛli la a ka jamana kɔnɔ Turki ministre y'a yira k'a fɔ k'olu dusuma kasira kosɛbɛ ni attaque yɛrɛ min kɛra ka ɲɛsin Kwara dugu sigiba maaw yɛrɛ ma n'a kɛrɛfɛ zone dɔ yɛrɛ sigiba maaw yɛrɛ ma wale min kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ bɔnɛ ani na min yɛrɛ Allemagne jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka ni attaque yɛrɛ condamné olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Bamachuale maaw kɛlɛli ko yɛrɛ Nigeria jamana yɛrɛ kan k'olu yɛrɛ bɛ dɛmɛ Nigeria jamana yɛrɛ fɛ walasa u bɛ se ka dankari Bamachuale maaw ka menace yɛrɛ la Afrique jamanaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Berlin ni o yɛrɛ ye Allemagne faba yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana bɛ continuer ni ka Nigeria jamana yɛrɛ dɛmɛ cogo min yɛrɛ la lakana ale ni basigi bɛ se ka sabati u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Allemagne ko ka ministre ale yɛrɛ ni cɛkan yɛrɛ sɛbɛn bɔlɔlɔsira dɔw yɛrɛ de kan a y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana yɛrɛ hakiliba yɛrɛ de bɛ Nigeria jamana kɔnɔden minnu ka maaw yɛrɛ tora ni attaque yɛrɛ senfɛ minnu yɛrɛ fana balona k'u hakiliba yɛrɛ de bɛ olu bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ fana ye Benin jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana y'u ka tasibila yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Nigeria jamana gouvernement ale n'u ka population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma Benin jamana yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana labɛnnen don ni ka dɛmɛ yɛrɛ fana don ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ ma wa u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ lakana ani basigi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nafaba yɛrɛ de b'o la Union africaine ni olu yɛrɛ fanafinatɔba yɛrɛ olu ka ɲɛmɔgɔba ni a tɔgɔ de ye ko Mohamed Ali Yusuf ale yɛrɛ fana bɔra ni ka ni attaque ba yɛrɛ condamné a y'a yira k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ ye wale min ka jugu kosɛbɛ ko wale do fana min yɛrɛ bɛ dankari hadamadenw ka sariyaw yɛrɛ fana la wa y'a yira k'a fɔ ko ni wale yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ tɛ jɛn ni a ye Mohamed Ali Yusuf ale ka communiqué min yɛrɛ carila araba tɛmɛnen yɛrɛ a y'a ka tasibila yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Nigeria jamana gouvernement fo ka taa se u ka population maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ fana ka denbayaw yɛrɛ tora ni attaque ninnu yɛrɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ fana ye Union africaine maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ Nigeria jamana yɛrɛ wa fana fɛn min yɛrɛ Bamachuale maaw yɛrɛ kɛlɛli Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Union africaine maaw yɛrɛ bɛ dɛmɛ Nigeria jamana yɛrɛ fɛ ni ka dankari u ka menaces bɛɛ lajɛlen na u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an b'aw hakili lajigin k'a fɔ ko ni attaque bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra tarata tɛmɛnen yɛrɛ février kalo tile 3 san 2026 wale min kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa 170 bɔɲɔgɔn yɛrɛ de bɔnɛ u ni na i n'a fɔ an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ olu y'a fɔ cogo min yɛrɛ la seere caman minnu yɛrɛ sɔrɔ la olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la ko maa caman yɛrɛ de sara ni attaque yɛrɛ senfɛ ko dugu dɔw yɛrɛ fana sigiba ma fo ka taa se commerçant dɔw yɛrɛ ma k'olu yɛrɛ fana sara tasuma yɛrɛ de senfɛ ka d'a kan u ye attaque minnu yɛrɛ fana kɛ a bɛ i n'a fɔ u ye tasuma yɛrɛ fana de minɛ ka maa dɔw yɛrɛ fana faga u y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu dɔw yɛrɛ fana kɔnɔna na ko
fɛn min yɛrɛ commerçant ale ni so dɔw yɛrɛ fana ko Bamakɔlen maaw yɛrɛ tasuma ba yɛrɛ de minɛ olu yɛrɛ fana la wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ fana bolila ka bɔ o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'i kunda zone yɛrɛ fana kɔnɔna na. Kwara ka gouvernement maaw ye a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen yɛrɛ février kalo tile 4 san 2026 ko maa dɔw yɛrɛ kɔni su yera commune kolon dɔ yɛrɛ kɔnɔna na su minnu yɛrɛ bɛ taga fo 75 yɛrɛ la u ka député local dɔ ni a tɔgɔ de ko Seydou Baba Ahmed ale yɛrɛ fana bɔra ni ka ɲɛfɔli dɔ yɛrɛ kɛ alamisa tɛmɛnen min na y'a yira k'a fɔ ko su 170 dɔ yɛrɛ fana yira dugu dɔ yɛrɛ kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni k'a bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ ko su caman yɛrɛ fana bɛ sɔn ka bɔ a la ka tɛmɛ hakɛya min yɛrɛ kɔni fɔra wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko ale ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye su ninnu yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni tɛmɛna su 170 yɛrɛ kan ko fɛn min yɛrɛ u ka population maaw yɛrɛ k'olu caman yɛrɛ donna foro yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka taga u ka recherche tɔw yɛrɛ kɛ wa u tilala tuguni ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ y'an balaka dɔw yɛrɛ ko muso 35 bɔɲɔgɔn yɛrɛ fana ko Bamakɔlen maaw ye olu yɛrɛ fana minɛnen ka taga ni olu ye wa maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu yɛrɛ fana bolila ka bɔ o sigiyɔrɔ yɛrɛ la siranya yɛrɛ bolo ko nin kalo laban ninnu yɛrɛ la ko Kwara dugu hali ni Kwara kɛrɛfɛ zone fo ka taa fara dugu minnu yɛrɛ bɛ yen Nigéria jamana dancɛw yɛrɛ la k'olu bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ Bamakɔlen maaw yɛrɛ ka menaces yɛrɛ ani ka walejuguw yɛrɛ u ka dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma caman zone minnu yɛrɛ filɛ nin ye ka fɔ nin ye ko fɛn min yɛrɛ Bamakɔlen maaw yɛrɛ k'u bɛ taa u ka walejuguw kɛ zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana Bamakɔlen maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu bɛ taga maaw yɛrɛ fana minɛ ka taga n'u yɛrɛ walasa wari yɛrɛ bɛ se ka di olu ma cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka u maa ninnu yɛrɛ bila Bamakɔlen maa dɔw yɛrɛ fana bɛ siran u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ni ka boli ka taa nin zone ninnu yɛrɛ la ka taa u dogo o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ka tila ka taga u daga sigi o dugu sigiba maaw yɛrɛ fana yɛrɛ Kwara gouvernement maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna olu yɛrɛ bɔra ni ka bila kura min yɛrɛ kɔni u b'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la su 170 min yɛrɛ kɔni kun fara Nigéria jamana ka attaque ko in yɛrɛ kɔnɔna ko a bɛ se ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan k'u ka population maaw yɛrɛ bɔra ni ka taa u ka recherche yɛrɛ kɛ u ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka continuer ni ka u ka maaw yɛrɛ sɔrɔ cogo min yɛrɛ la ani su minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ u bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ cogo min yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka u ko dɔ fɛn min yɛrɛ ye Abidjan port yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko sisan olu ka minɛnw yɛrɛ tɛ na Abidjan port yɛrɛ fɛ ko san 2025 février kalo tɛmɛnen yɛrɛ kana bila san 2026 février kalo yɛrɛ la ko Abidjan yɛrɛ perte min yɛrɛ sɔrɔ k'a bɛ taga fo miliyari 125 yɛrɛ de kan k'a sababu yɛrɛ kɛ Burkina Faso o ko dɔn ni yɛrɛ u ka port yɛrɛ ma Burkina Faso kɛlen k'i ko dɔn Abidjan port yɛrɛ ma a ye ɲɛsin fɛn min yɛrɛ Ghana port yɛrɛ de ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'a yira k'a fɔ ko Ghana port yɛrɛ la kalo o kalo ko Burkina Faso jamana ka minɛn caman yɛrɛ de kɔni bɛ na o sira in yɛrɛ fɛ Burkina Faso autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko olu ni Ghana ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ bolo ko nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ de ye tilennenya ale ni jɛlenya yɛrɛ ye wa jamana fila ninnu yɛrɛ fana ye fɛn minnu yɛrɛ bila sen kan nin ko in yɛrɛ la ko a bɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɔ a sira yɛrɛ kan Burkina Faso ale ni Ghana ka nin jɛɲɔgɔnya kura yɛrɛ kɔnɔna u yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ bɛ se ka avantage min yɛrɛ sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɛlen k'i ko dɔn Abidjan port yɛrɛ ma wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka baarakɛla maa 27 yɛrɛ de licencié ka bɔ u ka baaraw yɛrɛ la wa Abidjan port maaw yɛrɛ u bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka d'a kan u mago bɛ wari min yɛrɛ la walasa u bɛ se ka u ka port yɛrɛ la baara u tɛ ka se ka o wari ninnu yɛrɛ sɔrɔ sisan ni dun y'a ta k'a lajɛ port du yɛrɛ mago bɛ wari dɔ yɛrɛ la walasa a ka se ka baara ka ɲɛ min yɛrɛ ye Ghana jamana yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka continuer ni ka u cɛsiri walasa u ni Burkina Faso ka nin jɛɲɔgɔnya kura yɛrɛ u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɛ tilennenya ani jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin wale yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de Abidjan jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka dan ka fɛn min yɛrɛ Abidjan port maaw yɛrɛ olu bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ fana licenciera ka sababu yɛrɛ kɛ Burkina Faso yɛrɛ kɛlen k'i ko dɔn Abidjan port yɛrɛ ma u ka partenaires commerciaux dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka u adapter ka bɛn ni sisan cɛ ninnu yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ Abidjan jamana yɛrɛ kɔnɔna na hali sisan an bɛ to Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ olu bɛ ka caman ba yɛrɛ de fara u ka cɛsiriw yɛrɛ ka fɛn min yɛrɛ yurugu ko yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka dankari olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la o ko min yɛrɛ la n y'a ye k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ
olu ye fɛɛrɛ kura dɔw yɛrɛ bila sen kan minnu yɛrɛ bɛ se ka dankari maa minnu yɛrɛ bɛ jamana ka wari suɲɛ walima ka yuruguyurugu yɛrɛ kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ ye Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka bɔ a kalama maa minnu ka baara yɛrɛ yuruguyurugu yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. U ka enquête bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ Burkina Faso jamana ka fonction publique baarakɛla dɔw yɛrɛ ni o y'u ka jamana yɛrɛ ka baarakɛla dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ sen bɛ yuruguyurugu yɛrɛ la Burkina Faso jamana kɔnɔ. U kɛlen ko ka yira k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ de yuruguyurugu yɛrɛ u ka jamana kɔnɔna na u ye ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ gɛn ka bɔ u ka jamana fonction yɛrɛ kɔnɔna na. Ni enquête ba yɛrɛ kɛra Burkina Faso jamana ka comité de coordination des actions stratégiques ni olu yɛrɛ cakɛda dɔ de Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni olu ka baara yɛrɛ de fɛn min yɛrɛ yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani ka kɔlɔsiliba yɛrɛ fana kɛ u ka jamana administration yɛrɛ fana kɔnɔna na. Ni wale yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ k'olu cɛsirilenba yɛrɛ de don yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ la u ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. N'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ yira la k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ yuruguyurugu yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ baara yɛrɛ kɛ fonction yɛrɛ de kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta o ta min yɛrɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ licencié k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ yuruguyurugu yɛrɛ kɔni ko nafa t'a la jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ɲɛci fosi tɛ jamana kɔnɔna na. Février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 groupe M23 maaw ni olu yɛrɛ bɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni kun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka attaque dɔ yɛrɛ kɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kisangani pankuruso yɛrɛ la o ko yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ Union africaine maaw yɛrɛ ni olu yɛrɛ farafinna tɔnba yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ko kura ni nka o attaque ninnu bɛɛ lajɛlen donnen so u y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ filɛ ne ka kɛ pankuruso yɛrɛ la ko ni attaque yɛrɛ bɛ yira k'a fɔ ko Bamacɛwale maaw yɛrɛ ka baara yɛrɛ de don. Union africaine maaw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ ni attaque yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin pankuruso yɛrɛ ma k'olu bɛ se ka minɛ ni ka o sanctionner ka punition jugu yɛrɛ ta ni ka da u yɛrɛ kan diɲɛ sariyabaw yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u ye wale min yɛrɛ kɛ k'olu tɛ jeni wale yɛrɛ fiyewu. Mahamud Ali Yusuf ni ale yɛrɛ Union africaine maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ale y'a yira k'a fɔ ko ni attaque min filɛ nin ye ka kɛ ko wale juguba yɛrɛ de don ka d'a kan a bɛ dankari diɲɛ sariyaba dɔw yɛrɛ la sariya minnu yɛrɛ sigira walasa ka hadamadenw yɛrɛ ka hakɛw yɛrɛ d'u ma k'a bɛ dankari o sariya ninnu na. Ko ni ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ dankari diɲɛ sariyaba dɔw yɛrɛ la ko ka d'a kan k'u ye attaque ninnu yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin pankurusoba min yɛrɛ ma ko o pankurusoba yɛrɛ bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔna na ko dugu yɛrɛ dugu nafamaba yɛrɛ de ye Congo RDC jamana kɔnɔ wa pankurusoba yɛrɛ zone yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ u ka jamana population maa dɔw yɛrɛ ma olu yɛrɛ fana sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ de ma ko yɛrɛ kosɔn ala yira k'a fɔ ko attaque yɛrɛ ye faratiba yɛrɛ de u ka civil yɛrɛ yɔrɔ. An bɛ segin ko kurani ka hakili lajɛ k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ filɛ ne ka kɛ nin pankuruso yɛrɛ la Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a attaque bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛnna groupe M23 maaw yɛrɛ de fɛ min yɛrɛ kɛra février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 M23 maaw yɛrɛ kun ye drone 8 yɛrɛ de ta k'a fɔ k'u bɛna attaque yɛrɛ kɛ pankuruso yɛrɛ la nka min yɛrɛ ye Congo RDC fintigilakaw yɛrɛ olu ka cɛsiri n'u ka teliya kojugu yɛrɛ u sera ka dankari u ka attaque ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la wa u y'a yira k'a fɔ ko attaque yɛrɛ fana senfɛ ko maa si yɛrɛ de ma blessé tuma tɛ ka maa dɔ yɛrɛ bɔnɛ a nin na wa ko tiɲɛniba yɛrɛ fana ma kɛ pankuruso yɛrɛ la. An bɛ foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin Congo RDC fintigilakaw yɛrɛ olu minnu yɛrɛ y'u cɛsiri kosɛbɛ walasa ka dankari ni attaque jugu yɛrɛ la attaque min yɛrɛ kun bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka maa caman yɛrɛ bɔnɛ a nin na minnu sigilen bɛ o zone ninnu yɛrɛ la fo ka taa se tiɲɛniba dɔ yɛrɛ fana ma minnu kun bɛ se ka kɛ u ka pankuruso yɛrɛ kɔnɔna na. Février kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 an ye kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko maa maramafɛtigi dɔ yɛrɛ min yɛrɛ ma lakodɔn k'ale yɛrɛ ye marifa yɛrɛ ci Général Vladimir Alexeyev ni ale yɛrɛ ye Russie jamana ka renseignement militaire maaw ka responsable ba dɔ yɛrɛ ye ko maa maramafɛtigi min yɛrɛ ye marifa ci Vladimir Alexeyev yɛrɛ la ko a kɛlen ko ka marifa yɛrɛ ci k'a bolila a ka marifa ci yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye Russie jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ nana tele yɛrɛ kɔnɔna na ni ka Vladimir Alexeyev yɛrɛ ta tele yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taga ni a ye u ka jamana kɛnɛyasobaw yɛrɛ la ka d'a kan min yɛrɛ ye marifa yɛrɛ ci a la ko a ka bali yɛrɛ ye Vladimir Alexeyev yɛrɛ sɔrɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an yɛrɛ kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ Vladimir ale bɛ cogoya min yɛrɛ la kɛnɛyaso yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan an ma détail caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale ka ko yɛrɛ la. Russie jamana autorité maaw yɛrɛ wulila ni ka enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa maa min yɛrɛ ye nin walejugu yɛrɛ kɛ ni ka boli yɛrɛ kɔni daminɛ u bɛ se ka u tɛgɛ da ale yɛrɛ ka cogo min yɛrɛ la ani ka tila ka ɲininkaliba dɔw yɛrɛ fana tɛngu a la n'a sɔrɔ ni maa dɔw yɛrɛ de ye a bila nin walejugu kɛ yɛrɛ la ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni bolo ko maa min yɛrɛ ye nin walejugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a cira yɛrɛ de walasa a bɛ se ka na Vladimir Alexeyev yɛrɛ bɔnɛ ani ka sabula ale yɛrɛ ye maaba yɛrɛ
de Russie jamana renseignement militaire yɛrɛ kɔnɔna na. Ni de bɛ danse an ka bi ko kan kibaru kama kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.